Ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 29 san 2021 aw minnu sɔgɔlen mana Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli b'aw ye dan tɛ foli min na ni bamanankan kunnafoni suru waati selen Mali kibaru jabarani kan aw bisimila. Ɲagata minnu bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ olu kɛlɛli dɔgɔkun 2 lafaamuyali daminɛna dɔgɔkun 2 bɛna kɛ lafaamuyali la ɲagata minnu bɛ ta ka musow ni denmisɛnninw sɛgɛrɛ o dabilali la a campagne daminɛna kankaba kunu kari novembre kalo tile 28 san 2021 muso ni den ani denbaya ɲɛta minisiri Watijɛ Funɛ Kulibali fɛ masala kun min taara a la ɲɛnamayali kama o ye ɲagata dabilali ka ɲɛsin muso ni denmisɛnninw ma o ye maliden bɛɛ haminako ye n kun b'a a kɔrɔ maba caman tun bɛ a kɛnɛ kan campagne laɲini ye ka ɲagataw dabila ka ɲɛsin musow ni cɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin musow ni denmisɛnninw ma. Lakanako kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya ko pankuru ɲɛnama 4 sɔrɔla furancɛla fanga jamana kuntigi Colonel Asimi Goita ye pankuru 4 don sɔrɔdasiw bolo jumadon novembre kalo tile 26 san 2021 Senu base 101 na minisiri ɲɛmɔgɔ Dr Choguel Kokala Mayiga furancɛla fanga conseiller jɛkulu kuntigi Colonel Malik Jaw sɔrɔdasiw ka minisiri Colonel Sajo Kamara fo ka taa se irisi jamana lasigiden ma ani minisiri tɔw bɛɛ ani sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ caman olu bɛɛ tun bɛ a kɛnɛ kan pankuru ninnu sɔrɔli bɛna kɛ sababu ye ka fanga don sɔrɔdasiw la kɛlɛdaw la. Côte d'Ivoire pankuru dɔ tun bɛna minɛ ntɛnɛn don novembre kalo tile 22 san 2021 Modibo Keyita tɔgɔ la pankuru jigi kɛnɛ kan Senu o kuma bɛ mɔgɔ dabali ban kosɛbɛ o de kosɔn jumadon novembre kalo tile 26 san 2021 kiiriko hadamadenw ka hakɛw lafasali ani jamana tamasiyɛnw lamarali minisiri Mamadu Kasoke y'a ɲini sɛgɛsɛgɛliw ka boloda walasa ka yelen da nin ko in kan cogo min na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'aw ladɔnniya ko mɔgɔ 3 fagara ka caman wɛrɛ jogi wulikajɔ senfɛ k'u kan ka Faransi sɔrɔdasiw ɲɛ a bɛ waati jan bɔ sisan wulikajɔw bɛ senna k'u kan ka Faransi sɔrɔdasiw ɲɛ k'u lagosi k'u ka bɔ Mali, Niger ani Burkina Faso dancɛw la Sahel kungo kɔnɔ Faransi sɔrɔdasiw ka mobiliba min tun bɛ la ka bɔ Côte d'Ivoire k'u sɛnsɛn ka Gawo sɛgɛrɛ u ye gɛlɛya caman sɔrɔ sira la Burkinakaw kɛlen kɔ ka sira da u ɲɛ ka tile caman kɛ u y'o wulikajɔba kelen sɔrɔ u ɲɛ Niger fana sibiridon novembre kalo tile 27 san 2021 kunnafoni y'a jira ko soroba ɲagami kɛra mɔgɔ 3 su yera ka 18 wɛrɛ jogi ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na an b'a fɔ Ala ka bɛn ni lafiya sabati jamana kɔnɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la ni kɛnɛ kelen kan.